sigi ka di n ye Bobo Julaso kalu fɛ sigi ka di ma ye bɛɛ sɔnna a nana o tolonkɛ jamere gesere bigi nana tolonnalu fɛ nana tolonnalu fɛ bigi baga natɔ tolonkɛlu fɛ jama ka sewa. Assalamu alaikum Bobo Julaso cɛ n'a muso, ne jatigi cɛman n'a musoman, k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu ka bɔ ka taa ne yɛrɛ den soutenir n'o ye Bingi Bagaga ye. A bɛ nalen ɲɛnajɛba kɛ anw yɛrɛ fɛ Bobo Julaso yan, ka ɲini an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka bɔ ka taa Bingi Bagaga lajɛ Tchad l'amitié la le 26. A sera ka ban dɛ, samedi don dɔn kɔrɔ surprise baden de bɛ yen ni Ala sɔnna ne ma yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ka se artiste caman na. N ba cɛ ninnu bɛ yen, artiste bɛɛ lajɛlen welelen don, bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu, an ka bɔ ka taa Gesiredenni so ladiya dɔ a yɛrɛ la. Ayiwa, a bɛna min fɔ musow ye, a bɛna min fɔ jarabi kan le 26. Avec ma maman. I banna ka chapeau ni kɔni. Bana i ma ko ye. Ja gesere kɔni nana dugu lamaga dɛ. Tariba. Ne den nana Bobo wulila de. Ne bɛ si minɛ yan fɔlɔ. Faamaw bɛ ka na ba fo dɔrɔn ka enveloppe di yan ko n k'a di n den ma. Ne ba bonyanen de don Bobo. Ni bonyana dɔrɔn ni den donna den bɛ bonya. Ne denw jatigiw de bɛ ka na dɔrɔn ka na enveloppe di ne ma ko ma ko nin di den ma. Ko concert kɛra concert ma kɛ ka ban. Ko gesere k'i bisimila ala dɔw tɛ fɛ u yɛrɛ ka yira. O kɛra ne ba, o kɛra. Barika de bɛ nin. Ala n'i yɛrɛ sababu, a bɛɛ ye jatigiw de ye Bobo yan. An denmusow de ye, barika de b'i la ne den. K'i k'i bisimila ka na enveloppe kɛ enveloppe kɔnɔ. A kɛra. Ko ne k'a di, ko ne ka n'u tɔgɔ yɛrɛ fɔ, ko ne k'a di n den ma. A baara dɛ. Ko hali ni concert ma kɛ ka ban, ko yɔrɔ ka ɲi ka ban. O bɛɛ y'i barika de ye. Bagaga nin diyara n ye kojugu kojugu. Ala k'a to n kɔnɔ. Amina yarabi. Ala k'a ɲɛmɛ i la ne ba. Amina yarabi. Foyi k'i la. Amina bagaga. Ala kana Ala k'i ni jama ɲuman fara su in na. Amina amina. Charles Lamicɛ n k'i tɛmɛtɔ sisan caravane kɛyɔrɔ la, e ma jama ye salle da la. N y'a ye. Wa daminɛbali de ye. Bi kɔni. Kuma de filɛ. Simina. Ne bɛ sin ka yan dɛ. O de don dɛ. Ne fa tonton Ali. Tonton Ali de tɛ yan, o voyagera. Awɔ. Mais n ba bɛ yan nɔ. I ba bɛ yan. N content na trop. Ba ye sumala lafiri tobi. N ye dumuni kɛ fo ka noyer. K'a k'o dun. Plan min dilanna ne kelen tɔgɔya la bi. Kuncili t'a ban. K'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ni ce u yɛrɛ ye. Walayi. N'i y'a kɛ Jamere de Gesere dɔrɔn i y'a kɛ Ala de ye. K'u ni ce, ko Ala k'u sara. Diyara n ye. A diyara n ye kosɛbɛ, k'u tɔgɔw kana fɔ, tɔgɔ fɔbaliw. Awɔ, aw ni ce. Tɔgɔ kana fɔ, aw ni ce. Enveloppe la, aw ni ce, aw ni ce. Enveloppe sɔrɔla, saki fara enveloppe la. Aw ni ce aw yɛrɛ ye. Ala k'u sara. Trop. Baga. Merci. I yɛrɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen mérité n dɔgɔnin. A diyara n ye trop. Weleliw bɛ ka kɛ k'e ka taa. Folikɛlaw n ko k'a dabila. Concert bɛ kɛ n'u nana n den sɛgɛn dɔrɔn u bɛ se ka dɔnkili da, n ko k'a ko to ten ten. O de la n nana dogo fɔ soju la yan ŋɛnɛ ŋɛnɛ ŋɛnɛ. Ni t'i den na content nin cogoya ni ninnu na, o tɛ ne ba nɔ ye. Mama Makuyate ka so. Ne kɔrɔmuso Safi, i ɲɛ kora Alu bolo dɛ. Alu ko k'a t'i fɛ bilen, k'a bɛ ne de fɛ. E m'o fɔ? Aa kɔrɔmuso, i ma kuma mɛn? Ko parce que k'e b'i ka momo de fɛ, k'e tɛ se k'o bila ale ye. Donc k'a fɛnɛ bɛ ne ta. Ko kuma ka bila. Chérie, je t'aime. T'aime aussi. Merci beaucoup. Dad, joli. Fo ma ina fo Bamakɔ, ni min ye bin ye n bɛ sa. Ni min ye bin ye n bɛ sa. Ayi, kunun bɛɛ kɛ a bɛ nin kasi in na. Ala ka kanu to. Merci beaucoup. Je t'aime énormément aussi. Ka di n ye trop, aw ka di n ye trop, a filanan filɛ nin. Joli. Oh, merci beaucoup. Dumuni ka d'an ye dɛ. Ala ala ka kanu. Walayi. Anw bɔra f'an ka dugu la ka na e kelen dɔrɔn de kama. Ndeysaan. Kanu kuma man ca koyi. A y'aw bisimila. An bɛ kun. Ala k'a to n kɔnɔ. Waaw. An ye ɲɔgɔn ye dadi. I dadi, i dadi chérie. I ni ne ye ɲɔgɔn ye wa an bɛ ɲɔgɔn bolo fɛnɛ. Fo ka taa fɔ min kɛra da yɛlɛlen don ye. Ɛri o ɛri jɛ ka na. Walayi. E tun b'a dɔn k'an bɛ ɲɔgɔn ye. An bɛ ɲɔgɔn ye. Munna an tɛ ɲɔgɔn ye?